Salam alaikum. Walaikum salam. Min ye bolibana ye kuma juguba dɔ sera an ma yan gɔridigɛniw kuma min n'a bɛ sen na ko gɔridigɛniw taara convocation di aw ma ka fɔ u bɛ gɔridigɛniya la o dɔrɔn tɛ k'a fɔra u ka dabila u taara wele gendarmerie la i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ ye. Bon ne tɔgɔ Cɛmɔgɔ Fɔnba ne yɛrɛ bɛ quartier la yan nɔ kunun sur a bɛɛ kɛra ne yɛrɛ ɲɛna yan nɔ voilà bon sɔgɔmada in na ne yɛrɛ bɛ bɔ min kalama u taara ne lawuli ko u taara ta k'u ye mɔgɔ dɔw tɔgɔ ta ko ka taa convocation tigɛ gendarmerie la ka na di olu ma mais bon u taara ne lawuli ka n'o la bon ne yɛrɛ nana o la ne ye convocation minɛ mais ne ni n tonton fɛn nana pour que an bɛ makudigiw ɲini k'a kuma ɲɛfɔ o ye mais o la n'a ko bɛ kɛ cogo min na. Mais e yɛrɛ ye policier n'a fɔra ko u ka taa aw wele PD ka taa aw wele aw sigiyɔrɔ la policier yɛrɛ ka wele ka taa aw wele ko ka taa n'aw ye gendarmerie la PDA kama aw nana aw niyɔrɔ la Mamudu Diko Bara nka yan n'o cɛ e yɛrɛ bolo mun kan ka kɛ ka d'a kan maaw labɛnnen don ka fɔ nin ko in tɛ se ka to sen na. Bon ne yɛrɛ bolo nin ko ka ban tantɔ m'a faamuya an tɛ fɛ ka u y'an ka quartier la bilen u kana sigi an ka carré kɔnɔ bilen o de ye ne ka laɲini an tɛ fɛ k'u y'an ɲɛ yɛrɛ la bilen an ka carré kɔnɔna la. Salam alaikum. Wa alaikum salam. I nana au conseil islamique la i nakun ye. Ne nakun ye gɔridigɛni ko de an bɛ wɔlɔfɔ ko Kulibana gɔridigɛniw bɛ sigi da la bulonda la carré kɔnɔ u bɛ sisaw min u b'u daw don ɲɔgɔn da la an ye denmisɛnninw bila denmisɛnninw k'u b'u gosi an ko non a k'u gosi a ye taa sariya la fɔlɔ an taara 2e arrondissement na a ye denmisɛnninw bila ka taa 2e arrondissement na u taara commissaire fɛ yen ka tila an taara dugutigi fɛ yen k'a fɔ dugutigi ɲɛna ka taa commissaire fɛ yen k'a ɲɛfɔ commissaire ɲɛna commissaire ko n'a y'u y'a la tuguni ko ni denmisɛnninw y'u y'a la tuguni k'u ka taa f'u ɲɛna donc surɔ u nana daminɛ denmisɛnnin dɔw taara k'u neni u m'u agressé dɛ k'u neni u wulila donc bi u taara gendarmerie la u ye polisi to yen parce que kan ka taa da u taara gendarmerie la ka na ni cɛ 2 nana ni convocation ye PDO de nana ni convocation ye ka n'a di an ka denmisɛnnin 3 ma convocation yɛrɛ b'an bolo yan donc an fana ye wɔlɔfɔ bolo mana denmisɛnnin du bɛɛ ko k'u bɛ bɔ ko ka taa gendarmerie la an ko non k'u jɔ an bɛ a ɲini ka Mamudu ɲini n'a ye k'a ɲɛfɔ a ɲɛna o sisan mɔgɔw bɛ carré kɔnɔ yen u bɛ mankan fɛ mais an ko mɔgɔ si kana fɛn an ye mɔgɔ wuli ka taa 2e arrondissement na commissaire fɛ commissaire ye tout de suite u ye n wele commissaire ko ka a ka carte de visite di ko gendarme min ye convocation di ko ka taa d'o ma k'ale b'a répond donc an kun nana ka n'o de ye. Sɔɔni Achɛki Mamudu Diko yɛrɛ bɛ se kɛnɛ kan nka nin kunnafoni ka kan ka se jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma yala aw ka laɲini ye jamanaden bɛɛ ka bɔ nin kalama wa. diɲɛ bɛɛ de kan ka bɔ nin kalama diɲɛ bɛɛ jamana dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ de kan ka bɔ a kalama ne yɛrɛ bolo. o tuma Achɛki Mamudu Diko ko ka jamanaden bɛɛ wele min n'a bɛ na kɛ wele min n'a bɛ lakali yala aw minnu bɛ bolibana aw minnu bɛ wɔlɔfɔbugu PDO ka taa aw wele gendarmerie la o tuma Achɛki Mamudu Diko ye min fɔ ko ka ala deli jamana ka kisi aw ka tila ye mun y'o la aw minnu bɛ bolibana ni wɔlɔfɔbugu. an ɲɛ tugulen de bɛ to a kɔ problème foyi t'o la bolibana bɛɛ bɛ wuli a nɔfɛ problème foyi t'o la n'Ala sɔnna. Ayiwa.